Ogosagu n'a filɛ nin ye Bankas Mopti mara la kunu alamisa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ cɛ marifatigiw taara bin yen dugu kan k'u ka biganw jeni ani ka taa ni suman dɔw ye. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn bi k'o lase aw ma. Burkina jamanatigi Damiba ale tun bɛ Nations Unies kɔnɔna la New York kaw fɛ bi juma a ye kuma ta gɛlɛya minnu b'a ka jamana kan k'o ɲɛfɔ. La stabilité, la sécurité et la paix au Sahel ne sont pas seulement une affaire des pays de cette région. Farafina tilebiyanfanw tɔgɔla jɛkulu min sigilen don Sahel kɔnɔna la walasa ka se ka dɛmɛ don Sahel kɔnɔna gɛlɛyaw ma n'a bɛ wele ko G5 Sahel olu ye lajɛrɛ belebele kɛ lajɛrɛ min n'a kɛra kunu alamisa Niger jamana faaba kɔnɔ Niamey ka fara o fɛnɛ ka duniya kelenya tɔnba Nations Unies ka tɔn ɲɛmɔgɔ ciladen n'o ye Antonio Guterres ye kumana Nations Unies kɔnɔna la bi juma min bɛ tali kɛ Sahel kɔnɔna gɛlɛyaw kan. Il y a urgence. L'insécurité et l'instabilité politique au Sahel continuent d'aggraver une situation humanitaire déjà catastrophique. Coronavirus bana kunkan kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa septembre kalo tile 22 san 2022 u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 500 ni mɔgɔ 92 ni mɔgɔ 2 ninnu de bɛna kɛ aw ka Mali kura kunnafoniw ye sanga 30 kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. Nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye bi ye juma ye septembre kalo tile 23 san 2022 sanga 30 kɔnɔ Mariam Tarawele ka bɔ VOA Suba kɔnɔ studio 6 na Washington DC bɛna aw ka kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ nin ye. Ogosagu n'a filɛ nin ye Bankas Mopti mara la Mali jamana camancɛ yan fan fɛ ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigiw taara bi kunu alamisa wula tile waati yen dugu kan min senfɛ u ye u ka suman camanw jeni ni ka bigan dɔw minɛ ka taa n'a ye. VOA ka lasigiden min bɛ Koro n'o ye Tijani Wedrago ye ale bɛ nin kunnafoniw walawala. Kunungu alamisa septembre kalo tile 22 san 2022 i ka dɔn k'a fɔ dangarawalew kɔni kɛra ko kura ye k'a ɲɛsin Ɔgɔsɔgu dugu ma o mun sigilen bɛ Bankas marabolo kɔnɔna na. Duguma dɔw ka seereyala minnu bolila nin dangarawale ɲɛ ka n'i sigi Bankas dugu kɔnɔna na sɔgɔmada in na u y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigiw minnu bugunatigɛ donnen tɛ olu de donna dugu in kɔnɔna na ne ka mugujugu wuli dugu in na waati min na duguma dɔw kɔni kun labɛnnen don n'u bɛn'u ka surafana tɔw dun. Mugujugu kɔni wulilen kɔfɛ duguma caman kɔni carila dɔw bolila ka dugu bila i ka dɔn k'a fɔ dangarawale tigilamaw kɔni selen ka don dugu kɔnɔna na u ye suman marayɔrɔ caman jeni ka sumanw bɛɛ lajɛlen latiɲɛ ne ka taa ni dugu baganw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ maa minnu bɔnɛna u ni na an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o la. Mali finitigilakaw kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ nka u y'a sɔrɔ dangarawale tigilamaw kɔni kɛlen bɛ ka duuru don fiɲɛ na. Hakilina jiginna nin t'a sen fɔlɔ ye dangarawalew ka kɛ k'a ɲɛsin Ɔgɔsɔgu dugu ma bawo a tɛ tɛmɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn ko nin dangarawale ɲɔgɔnna kɔni kɛra Ɔgɔsɔgu dugu la. Nin ko in jatigɛ kama i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ Ɔgɔsɔgu kɛrɛfɛ n'o ye Nɛma ale ni Sogora olu dugulamaw kɔni caman bɛ ka boli dangarawale ɲɛsiranya ye ni ka na sigi Bankas dugu kɔnɔna na dɔw yɛrɛ taara Sokura fan fɛ. Bi juma sɔgɔma Bankas marabolo ɲɛmaaw kɔni kɛlen bɛ ka lajɛrɛba dɔ kɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ maa minnu bolila dangarawalew ɲɛ u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na Bankas dugu kɔnɔna na. Tijani Wedrago VOA Banbara tɔgɔla ka bɔ Koro. Farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba n'o ye CEDEAO ye olu ye lajɛrɛ min laɲini duniya kelenya tɔnba Nations Unies jabala la New York a yirala k'a fɔ o lajɛrɛw senfɛ bi u ye a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka ɲangilibere bin Laginɛ jamana kan welewelekan bilala ka taa Bamakɔ ma fɛn min ye wulikajɔ baaraw ye basigi bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ cogo min ani ka fara o kan a yirala k'a fɔ u y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko Côte d'Ivoirekaw ka finitigi mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 6 minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka labila. VOA tɔgɔla Kayatu Tarawele ale b'o kunnafoni walawala.
farafina tile bi fanfɛla kiliya tɔnba CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw minnu ye tɔnsigi kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛsigi kɛ alamisa don na New York duniya kiliya tɔnba ka san o san tɔnsigi kɛnɛ kɛrɛfɛ ye a danatigɛ fɛnɛ ka dansigi kɛ u ka dɛmɛw ani u ka nafoloku tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen na ka taa Laginɛ jamana fanfɛ u ka tɔnsigi lasili sɛbɛn ka fɔ la. CEDEAO jamana tɔndenw jamanakuntigiw ye a yira k'a fɔ ko u n'u ka lasigidenw minnu bɛ Laginɛ jamana kan bɛna ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛ. CEDEAO ye kalo kelen de di Laginɛ fangatigiw ma k'a daminɛ septembre kalo tile 20 na ka wagati hakɛma fɔ u ye fanga lasiginin kan siviluw ma ko nɔtɛ ko u bɛna dɔ fara u ka ɲangili siraw kan ka taa Laginɛ jamana fanfɛ. Ka da o kan CEDEAO ye a yira k'a fɔ ko u bɛ se ka sɔn san 2 jate furancɛ fanga kuntala janya de ma sani fanga seginin cɛ siviluw ma. Laginɛ fanga dafirikɛlaw minnu ye fanga jagoya minɛ septembre kalo la san 2021 waati la bɛ ka sinsi kosɛbɛ fanga marali kan san 3 ɲɔgɔnna de kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Mali ani Côte d'Ivoire cɛmancɛla fɔɲɔgɔnkɔw ye ka da Côte d'Ivoire jamanaw ka sɔrɔdasi minɛlenw ye Bamakɔ Mali ɲɛmɔgɔw fɛ. CEDEAO ɲɛmɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan fo k'a bɔ Mali, Laginɛ ani Burkina jamana la minnu fanga bɛ sɔrɔdasi fanga dafirikɛlaw bolo ne dansigi kɛlen bɛ u ka CEDEAO tɔndenya la bɛɛ lajɛlen da bɛn'a ma ko Mali ka Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 46 min minɛnen bɛ u bolo labila teliya la. Tarata nata la septembre kalo tile 27 la san 2022 CEDEAO bɛna u ka tɔn jamana Togo, Ghana, Senegal jamanakuntigiw bila ka taa Mali la a koɲa kan. Umar Aliyu Ture ye a yira k'a fɔ ko fanga dafiri waleyaw tɛ bolo kan bilen. Côte d'Ivoire jamana de tun ye CEDEAO jamanakuntigiw ka nin tɔnsigi ni laɲini kɛ nin ye a tile 8 ye ka da waleya gɛlɛnw kan min bɛ u ni Mali ɲɔgɔn cɛla la fo ka se ɲangili laɲiniw bilaliw la u sigiɲɔgɔn jamana Mali kan. Président Alassane Dramane Ouattara bɛ jate jamanakuntigiw fɛ minnu ma sɔn Mali sɔrɔdasi fanga dafirilaw ka ko ye. Mali ni Côte d'Ivoire cɛlaw tiɲɛna kosɛbɛ ka da Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ka minɛliw kan Bamakɔ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ninnu na Mali fanga tigilamɔgɔw fɛ. Ni tun ye Kayato Traoré ale ka laseliw ye hali bi an bɛ to farafina tilebiyanfanw ka tɔnba olu ka lahalayaw hukumu kɔnɔ a yirala k'a fɔ u ka kɛlɛbolo min sigilen don Sahel kɔnɔna la n'a bɛ wele ko G5 Sahel kunu alamisa olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger u ka marabolo jamana faba kɔnɔ n'o ye Ɲamɛ ye tɔnsigi kɛnɛ kan tɔnsigi min senfɛ u da sera gɛlɛya minnu bɛ Sahel kɔnɔna la ni waati in na ka se k'u ɲɛdɔn ani ka wulikajɔw kɛ walasa ka se ka jihadi kɛlɛ ka bɔ Sahel kɔnɔ. Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw di an ma. Nin tile kelen lajɛ kun ye ka kuma falen kɛ labɛn labanw la farankan jɛkulu Mali bɔlen kɔfɛ ani Barkan bɔli jamana na ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn laban. Nin ko nin b'a ɲini an fɛ an ka fɛɛrɛ kura ta walasa ka kɛlɛ ɲuman kɛ ni marifatigiw ka jatigɛ walekuluw ye yɔrɔ kelen na. O b'o jira nin sɛbɛn nin kɔnɔ. Fɛn si ma fɔ o fɛɛrɛ kura kan. G5 Sahel ye jɛka baara ye min ye fo ka na se mɛ kalo la Niger, Burkina Faso, Mauritanie, Tchad ani Mali fara ɲɔgɔn kan. Sisan siratigɛ ani taabolo tɛ se k'an ka baara haminakow ɲɛnabɔ tugun. O kɔlɔsira lajɛ daminɛ na Général Djingengar Manjita n'o ye Tchad sɔrɔdasi kulu ɲɛmɔgɔba ye. Jamana min bɛ G5 Sahel ɲɛmɔgɔya la. Alkasum Indatu, Niger ka lafasali ministri y'a jira ko nafolo gɛlɛya kɔfɛ G5 Sahel bɛ ka tɔɔrɔ sisan jɛkafɔ ni wale kelenya gɛlɛya min tiɲɛna kabini Mali bɔlen mɛnkalo camancɛ la. Mali donna tɛmɛ fangatigiw minnu balila ka jamanakuntigiya ta olu y'a latigɛ ka bɔ G5 Sahel la ka jɛka baara la ka jira ko yɛrɛma hɔrɔnya bɔnɛ ani minɛnw dilanni daliluya jɛkulu kɔnɔ. Juillet kalo la Mahamad Idriss Déby ka bɔ Tchad ani Mohamed Bazoum ka bɔ Niger ye u sinsin a kan ko u b'a fɛ ka jɛkulu n'o ye G5 Sahel tɔ ɲɛnamaya la hali ni Mali bɔra la. Ni tun ye Mohamed Touré ale ka laseliw ye. Duniya keleya tɔnba Nations Unies a ka lajɛrɛba min bɛ senna New Yorkikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ Burkina Faso jamanatigi n'o ye colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ye kumana bi juma a da sera a ka jamana gɛlɛyaw ma an k'o kunnafoniw lamɛn. La stabilité, la sécurité et la paix au Sahel ne sont pas seulement une affaire des pays de cette région. Saheli mara a lakanda n'a basigi o ma ɲi ka kɛ o jamana ninnu dɔrɔn kunkanko ye k'a lakɔrɔkan ko min bi kɛra bi o tamana ka bɔ yɔrɔ jan le ka se anw ka jamanaw kɔnɔ. Le phénomène du terrorisme du nord vers le sud du continent. Ce qui se passe aujourd'hui au Sahel, de par ses effets transfrontaliers, est un problème qui met en jeu la paix et la sécurité internationale. Min bi kɛra Sahel jamanaw na bi n'a y'an ka jamana ninnu danfara tɛmɛ o bɛ diɲɛ yɛrɛ basigi a n'a lakanda lomu lama.
ora a ka kan diɲɛ ka jɔyɔrɔ na ka nin ko nin minɛ nin bolo fila ye an kɔni bɛ se k'a fɔ ko baara dɔ kɛra nka tiɲɛ na tɔ y'a jɛn. Au demeurant, je salue l'initiative du président de l'Union africaine et du secrétaire général des Nations Unies de mandater le président Mamadou Issoufou pour conduire une mission d'évaluation stratégique conjointe Union africaine-ONU sur la sécurité au Sahel. Ni sabura farafina kiliyantonba mi ye Union africaine o ɲamɔgɔ ani diɲɛ kiliyantonba Nations Unies ɲamɔgɔ n b'olu fo mun ye Mamadou Yusufu bila mɔgɔw ɲafɛ k'o kana filɛ Sahel jamana ka lakanda ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan diɲɛ bɛ se k'a bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min ka Sahel jamana lakanda. Je lance un appel aux partenaires techniques et financiers bilatéraux et multilatéraux pour soutenir le plan d'action de la transition adopté le 6 mai dernier. Le Burkina Faso an baara kɛ ɲɔgɔn ma a nafɔlɔbɔbagaw ale ni a baara kɛbagaw o k'an dɛmɛ an ye baara min latigɛ an ka fulancɛ fanga ta ɲɛ kora. Burkina Faso jigi bi a baara kɛ ɲɔgɔn kan mun b'o dɛmɛ jamana yiriwa kora dolari wari miliyari 4 ani kɔ an k'o sɔrɔ an ka gouvernement a ka fɛta gbɛlɛmaw an y'o baara daminɛ ka ban min bɛna se ka lafiya don jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye. An bolo lalo Burkina Faso teru a n'a baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma an ka fulancɛ fanga a hakili b'a a ka wajibiya ko ra jamanadenw ɲafɛ ale ni fana diɲɛ kɛlɛyatɔn kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɛ. Et partenaires du Burkina Faso. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, les autorités de la transition au Burkina Faso sont conscientes de leurs responsabilités devant le peuple burkinabé et de leurs devoirs vis-à-vis de la communauté internationale. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa balmaw ayaw bisimila alibi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲorodi Sahɛlikaw aw b'an sɔrɔ radio Emergency ka 99 ani tomi 6. Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 o fiɲɛsira fɛ. Yuwarukaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2 fiɲɛsira fɛ. Koro o ye radio Orona ye 93 ani tomi 2. Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1. Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 tomi 3 ye. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook o bɔlɔlɔ kan ka fara YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw a bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso u ka bulon kɔnɔ kunu alamisa n'o bɛnna septembre kalo tile 22 san 2022 ma u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 89 olu de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la mɔgɔ 12 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 500 ni mɔgɔ 90 ani mɔgɔ 2 maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 770 ani mɔgɔ 40 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu alamisa septembre kalo tile 22 o kunnafoni di senfɛ ka tɛmɛ ni malikura kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan san 20
u ka faso jama kɛlɛ o kɔfɛ min kɛra sababu ye ka fanga dafiri kɛ n'a kɛra septembre kalo tile 19 san 2002 a yirala k'a fɔ hali bi a koɲɛ ma bɔ Côte d'Ivoire jamanadenw hakili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buakekaw ye min tun ye jɛkulu maramafɛntigiw dagayɔrɔ ye a waati la. VOA ka lasigiden Aisha Jara ka bɔ Abidjan ale bɛ o kunnafoniw di. Buake Côte d'Ivoire cɛmancɛ dugu le ye mitu kɛla mɔgɔ murutinuw ka dugu ba ye tuma min na o tun ye marifa ta ka fitina la du Côte d'Ivoire. Hali bi yɔrɔ caman bɛ Buake maramafɛnw nɔ bɛ yela yɔrɔ minnu ma. Buakekaw ma ɲina ni wagati kɔ. Kan gbɔngwa daminɛna bon barada bɛɛ kun datugu la tiɲɛ yɛrɛ la barada bɛɛ kun datugu la bon gbɔngwa fana bɛ daminɛ wagati min kama o wagati kɛla ka sɔrɔ an min nana don école la kula ye donc ça fait que tellement baradaw kun datugu la bon an faw y'a baara bɛɛ kun lɔ la donc du coup bon c'était pas facile o ma se ka an école tɔw sara tugun dɔw yɛrɛ kɛla sababu ye an n'u ma taa école la tugun. Ni wagati fana ni be Dominique Beraya le jigila dɔw hakili la. Woso le kun ka sa Buake dugukolo kan wagati la. Bon mɔgɔ caman kun bɛ balo woso le la wagati la. Woso ani banangu cɛkɛ fana tun tɛ sɔrɔ hali ni cɛkɛ kun sɔrɔla jɛgɛ kun tɛ yen. Bon jɛgɛ kun bɛ bɔ Abidjan le ka na Buake bon jɛgɛ mobili de kun tɛ se ka don Buake. San muga tɛmɛni kɔfɛ Buake bɛ kɔrɔta la ka taga borifɛ nation caman le don la Buake borifɛ ta yɔrɔ dɔw yɛrɛ k'o ka yɔrɔ kulakulaya ɲɛnagɛ ko caman de bɛ kɛla o min sababu la mɔgɔw bɛ bɔla jamana wɛrɛ ka n'o filɛ Buake yɔrɔ kulaw jɔli cayala o min bɛ fitina nɔ cɛla ka bɔ Buake dɔɔni dɔɔni. Courant kun tɛ yɔrɔ caman bi n bɛ se ka taa ka bɔ yan ka taa Toloa ka jɔ kɔrɔ Asuma kɔrɔ courant kun tɛ sira caman kan mais alhamdulillah siraw banna courant bɛ yɔrɔ caman na yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi i bɛ taa i jate tigɛ. Parce que lumière be yɔrɔ bɛɛ donc an bɛ président fo la tiɲɛ yɛrɛ la 20 ans après baara min kɛla Buake a bonyana parce que yɔrɔ caman kun tiɲɛna a caman lalagala bi. Santan hakɛya kɔnɔ Buakekaw sɛgɛla o ni tɔɔrɔ la nka bi o fanba b'a fɔ la k'olu ɲinana nin bɛɛ lajɛlen kɔ. Bon, tu vois, tɔɲɔni ma ɲi sabu ni rebellion nana tɔɲɔni bɛ n'a kɔnɔ kɛrɛ yɛrɛ bɛ na ten sabu mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ ka ɲabɔ dɔw bɛ olu bɛ fɛ ka ɲagami mais n'an ko ko min b'an kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a ta sara a man ɲi. Eba an bɛna se ko an bɛna ben toujours ale kɔlɔlɔ kelen ninnu kɔnɔ ayiwa adamaden don n'i bɛ fɛn garder ka timi a man ɲi adamaden yɛrɛ dusu ma. Buake ɲɛmaaw ka baara fanba bɛna kɛ min ye sisan o le ye ka a sigibagaw hakili yɛrɛma walasa u bɛ baara kɛ ni jamana ka sariya ye cogoya min na sabu o ka funigɛni caman bangela fana ni ka lamɔ ni fitina le kɔnɔna na. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen filɛ au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mori wau na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen filɛ ina kama dogo nyana. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Kayi mara la u ka jɛkulu min sigilen don ni a bɛ wele ko association au cœur de la santé olu ye u ka 22 septembre ɲɛnamaya ni wulikajɔ baaraw ye walasa ka se ka jolitaw ani sɛgɛsɛgɛliw kɛ o de senfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye dugudeni 19 ye Lobo Sabusire fanfɛyɔrɔw la u ye wulikajɔ kɛ o fanfɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka maaw dɛmɛ ni k'u furakɛ. Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ale tun b'o kɛnɛ kan. Ka kɛɲɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali baaraw ye dɔgɔtɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko association au cœur de la santé olu kɔni ye a ŋaniya siri ka na Logo Sabusire o mun bɛ Kayi mara la ka i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya wale ta ka ɲɛsin logokaw bɛɛ lajɛlen ma logo min n'o ye dugu 19 ye nin jɛkulu kofɔlen ale ɲɛmɔgɔ Aishata Kulibali ale bɛ a da don u ka nin baara kofɔlen na ka ɲɛsin sigidaladenw ma. An ye nin ŋaniya ta ka da kan kɛrɛfɛ dugu ninnu caman bɛ yen u mago bɛ lajɛli dɔw la nka u t'a sɔrɔ o de la an ye weleli bila docteur caman ma n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u ka se ka na degun fɛn fɛn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan ka n'u bɛɛ lajɛ. Consultation générale bɛ yen consultation cardio bɛ yen neuro bɛ yen oral bɛ yen denmisɛnninw ka docteur fana n'o ye pédiatrie ye olu fana bɛ yen sage-femme baden fana bɛ yen walasa ka wolonugu bon ani sin bon lajɛli kɛ. An nana ni fura baden de i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na
ni bana fɛn fɛn yera min na docteur ninnu mana ordonnance sɛbɛn an bɛ furaw d'u ma fufalaki. Ni bara ninnu n'olu kolonbo karila logo malum kunu septembre kalo tile 22 a baara tɔw kɔni olu bɛ senna bi juma septembre kalo tile 23 logo sabusire ale kɔni ale dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la o dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa n'o ye docteur Salif Bagayogo ye an k'ale kɔni hakilinata lamɛn i ka dɔn association au cœur de la santé u ka nin waleya in kan. A fɔ nin ye ko sɛbɛba de donc san nin de bɛ kɛ nin baara min filɛ nin ye ka kɛ n'o ye jamajɛ consultation ye donc laɲini min b'a la o ye ka gɛlɛya min bɛ an ka sigidala mɔgɔw kan ka gɛlɛya ta ka bɔ yen kɛnɛya hukumu kɔnɔna la parce que an bɛ samiya de la gɛlɛyaw bɛ yen wari tɛ mɔgɔw bolo donc ni nin jamajɛ consultation nana ni bana yera mun na fura bɛ di bon a bɛ ne dɛmɛ n ka baara la kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a permettre gɛlɛya min bɛ banabaatɔw kan gɛlɛya ka ta ka bɔ kan. Musow mɔgɔkɔrɔbaw denmisɛnninw olu kɔni camanba de y'u senfa ka se nin kɛnɛ kofɔlen in kan wa dɔgɔtɔrɔw olu y'u jeniyɔrɔ fin mun ye k'u lajɛ u ka banaw la ani ka furaw d'u ma fufalaki banabagatɔ minnu kɔni n'olu sera ka nin lajɛli ninnu kɛ ani ka furaw sɔrɔ u b'u ka nisɔndiya ɲɛfɔ ka ɲɛsin association au cœur de la santé ale ka nin waleya in ma. An bɛ kɔntɔn ale ka wale ɲuman dɔ ka duwawu kɛ ye k'an ki ka ala ko yitan bɛɛ lajɛlen wala yɛrɛ minnu ni di tɛ ma ala ka kɛ jaralen yɛrɛ te ala ma dumɛ la silo ala ka jangarol kɛnɛya. Nin tɛ a san fɔlɔ ye nin jɛkulu kofɔlen n'ale kɔni bɛ nin wale ninnu kɛ ka ɲɛsin sigidaladenw ma u b'a kɛ Bamakɔ u b'a kɛ Kayi ani jamana fan tɔw la wa u y'a yira k'a fɔ nin tɛna kɛ a laban ye san tɔw la u sen na ye nin baara ninnu na. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Logo Sabusire. Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 46 minnu minɛlen don Mali jamana kan nin ko in y'i kunda sira wɛrɛ kan ka d'a ka farafina tilebiyanfanw tɔgɔ lajɛkulu CEDEAO ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ New York kaw fɛ dunuya keleya tɔnba Nations Unies jabala la ko ka se ka fɛɛrɛw ɲini nin koɲɛ la ka d'a Mali jamana fɛnɛ ka jalakilikanw kan ka taa Faransi jamana ma ko kɛlɛ banbali min bɛ Mali jamana kɔnɔ ko Faransi dɔnko b'o la nin de kunnafoni bɛ na walawala an fɛ an b'a fɔ jɛmukan kɔnɔ sibiri don septembre kalo tile 24 san 2022 aw balimamuso Mariam Traoré fɛ aw minnu b'a fɛ k'aw sen don ni jɛmukan in na aw bɛ se ka bataki ci an ma an ka Facebook bɔlɔlɔ kan VOA Bambara nɛgɛjuru sira labilalen don 002 2 2 6 1 9 31 ani 40 tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o de b'a fara caya a ye na sibiri don an ka VOA Bambara kan an b'a fɔ jɛmukan tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ to Mali marabolo fɔlɔ kɔnɔna la n'o ye Kayi mara ye an bɛ taa Yelemani dugudenw ye u ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba min sigi n'a bɛ wele ko Yelemani Dakakanɛ n'a sigira sen kan kabiri san 2014 waati u ka baara caman bɛnna fɛn min ye ɲɛda kura ye k'o di Yelemani dugu ma n'o kɛra siraba dɔw dilanni ye VOA Bambara tɔgɔ la Naman Jara ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a koɲɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye. Yelemani cercle bɛ Kayi mara worodugu kɔrɔ yanfan de la kilomètre 150 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Yelemani Dakakanɛ jɛkulu in n'a bɛ yiriwali kama a hakilina bɔra Yelemanика minnu bɛ tunga la bari Yelemanidenw ka ca tunga la u ye baro kɛnɛ dɔ de sigi sen kan bololo kan sinankuya kama Yelemani kanton 4 wolodenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Jafunu Gidime Kaɲaga ani Dirinka Sadio Ɲagate dugutigi den do Yelemani se bɛ dugu la Yelemani Dakakanɛ jɛkulu ɲɛma do fana Yelemani cercle kɔnɔ o kɔnɔna na de denmisɛnw sigira ko an bɛ nin jɛkulu ɲuman in na tan an b'a kɛ baro ni fɛn ye an t'a jateminɛ an ka kɛ association ye association yɛrɛ o ye mun ye min ye développement ye an ka ko ye o de nafa b'o de la donc association in créera tan o kɛra 2014 2013 2014 wala Yelemani Dakakanɛ ye baara minnu kɛ Yelemani cercle ka yiriwali okumu kɔnɔ a bɛ dɔw ɲɛfɔ Dakakanɛ ye pont dilan yɔrɔ min a ye sira dilan yɔrɔ min a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ yɔrɔ min a ye baara o baara kɛ cercle in kɔnɔ a wari taara fo 2 milliards et quelques millions o bɔra Dakakanɛ yɛrɛ de gouvernement ka durumi kili a t'a la Demba Asa Dambele ye ɲɛma dankan ye commune Gidime tɔgɔ la Dakakanɛ kɔnɔ a fana b'u ka baaraw dɔ fɔ kɛnɛya ko kan Yelemani cercle kɔnɔ bon toujours o projet hukumu kɔnɔna na an ka mɔgɔw ninnu halisa o cɛsiri in kɔsɔn dɔw b'u profiter hôpitaliw jɔ u ka yɔrɔ la u yɛrɛ bɛ jɔ na hôpital joli wari ye ka tila tuguni ka na hali docteurs ɲini ka a bila kɔnɔ pour que u ka se ka hɛrɛ nati dugu kɔnɔ. Sadio Ɲagate nana ka jira
u ka jɛkulu yelimani de ka kan u ni Mali marabagaw bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baaraw taabolo hokumu kɔnɔ. N'i ye pont dilan yɔrɔ dɔ la dugukolo in ye gouvernement de ta ye tiɲɛ don an de ta don mais gouvernement bɛ sɔn ka an bila k'a kɛ mais k'a fɔ ko wari de filɛ nin ye ɲi dɛmɛ a la o tɛ dɛ mais comme ani état bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɛ kɛ yɔrɔ la i bɛ jamana kɔnɔ ni jamana ka tɔn tɛ état tɛ ɲɔgɔn fɛ. Yelimani cercle de ka kan mɔgɔw y'a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka ɲini Mali marabagaw fɛ yelimani ni Kayi sira n'a janya ye kilomètre 150 ye bɛ se ka dilan ko kura cogo min na bari k'a tiɲɛna kojugu. Nama Jara, Yelimane, VOA Bambara. Maragaw ne ko ka ko du blon ngono ka usigi ne be blon nya fe ne be ka ulaje retroviseur la doni ba okuna komo abe fe ka dobo doni griala maragaw la magale ne soro bale mangando tuguni do fara radio mangaka fara fina foli wati la magale ijota tuguni ni modibu mangaye au vewa modibu fara fina foli wati raba 13h 14h ube klaga sigaka tibiri kari ali tere ay linga na fo mo shiko la magale bi se ka blon wala si ça nebe tangono ayo kelen dro fo pas 0 aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Senantolanta bunagun kan farafinagun kan Mali cɛ kɔrɔbalenw équipe nationale kodo olu ni Zambi cɛ kɔrɔbalenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ senantolanta ɲɔgɔn danna bi jumadɔn in na septembre kalo tile 23 san 2022 in na stade du 26 mars la Bamako. Badenya senantolanta ɲɔgɔn dan don min bɛ don FIFA diɲɛ kurukara senantolanta ɲɛmayasoba ka don kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔ. ɲɔgɔndan min bɛ tan tagali don a kɔsegini bɛ tan ntɛnɛn nata septembre kalo tile 26 san 2022 stade du 26 mars la Bamako. Mali degeli karamɔgɔ Eric Sekushel ka fɔ la badenya senantolanta ɲɔgɔndan ninnu fila ye ɲɔgɔndan dɔ ɲɛbila de ye n'o ye Mali ni Gambi. O ɲɔgɔndan ka kan ka tan san wɛrɛ 2023 mars kalo la. Mali ni Gambi ka ɲɔgɔndan bɛ don CAN éliminatoire Côte d'Ivoire 2024 éliminatoire hukumu kɔnɔ. Mali ka kulu n'o ye groupe ye CAN Côte d'Ivoire 2024 éliminatoire ka fara Mali kan Congo Brazzaville Gambie Soudan du Sud. Éliminatoire tile fɔlɔ la hakilina jigina Mali ye se sɔrɔ Congo kan celu 4 kanankolo. Tile filanan na Soudan du Sud bina Mali ɲɛkɔrɔ celu 1-3 Mali kanu na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Siyaka Tarawele ka la seli don. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na VOA Afrique. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi jamukan la min labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheikh Thierno ani Senimu Keita fɛ nɛgɛw karafe tun bɛ Lopez ale bolo aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Bafo jara ye minalikela ayakela jamune